An ka cɛmancɛ fanga jamana marabaw olu kɔni ye kunnafoniya ni ka o bɔ ka bin ni ka yira ka fɔ ko fɛn min ye kalafili ye o kɔni o bɛ na a boloda kunnafoniya ale bɛna lase aw ma an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ administration territoriale o ma ka taa se an ka jamana ka kumalasela ni o fɛnɛ don n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye aw ni an ka jɛ ni ka ale ka kunnafoniyaw ka olu lamɛn jamana kalafiliko kunkan ko olu kan jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la n'an ka premier ministre tɔgɔ la ni gouvernement bɛɛ tɔgɔ la n bɔra ka kunnafoni mun di cɛ tubabukan na kunnafoni bɛ kuma damadɔ kan a kuma fɔlɔ ye mun ye an bɛ miiri b'a la septembre 2020 ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛra n'an b'o wele ko concertation nationale concertation tɛmɛlen laɲini fanba kun ye mun ye ko ka kalata organiser fan bɛɛ o kalata la maire ka kalata b'a la ni député fana ta b'a la parce que aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ maire ka mandat expiré no depuis kuma jan o de kɔnɔna la chronogramme mun proposera ani CEDEAO sigira an kumara chronogramme mun kan o chronogramme na fɛn fila kun b'a la n'an b'o wele ko réforme politique et institutionnelle c'est-à-dire k'an ka jamana sigilen bɛ jɔsen minnu kan ka se ka yɛlɛma don la sani kalata ka organiser pour que a ka ca Ala fɛ mankan kana bɔ kalata la donc o bɛɛ de tun bɛ chronogramme kelen kɔnɔna la ala barika la baara caman kɛra la parce que n'a jateminɛ référendum yɛrɛ kɛra sani référendum kalata ka kɛ constitution fo kun ka sɛbɛn fo mɔgɔw kun ka bɛn ko la projet de constitution kɔnɔna la o tɛmɛlen kɔ loi électorale fana falenna loi électorale de ye EJ créé ni EJ ka baara ɲɛsinnen bɛ cɛ kalata ma donc an y'a jateminɛ k'a fɔ transition wagati tɔ délai mun dilen don n'an ko k'an bɛ kalata bɛɛ organiser c'est à dire que n'o ye maire ka kalata ye ani député ka kalata a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ donc vraiment jateminɛ kɛra an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka principe ye mun ye jamanadenw ka hɛrɛ bɛ mun na n'o ye troisième principe ye ka taa directement élection présidentielle la élection présidentielle de bɛ transition kuncɛ n'an ko k'an bɛ nin bɛɛ kɛ wagati ka dɔn et puis an jateminɛ k'a fɔ constitution yɛrɛ kɔnɔna la fɔlɔ assemblée nationale la an ka assemblée kun sigilen bɛ jɔsen kelen kan n'o ye assemblée nationale ye mais bi min na jɔsen fila b'a la assemblée nationale bɛ yen n'o ye député ye mais élection wɛrɛ bɛ yen n'o ye sénatoriale ye donc o bɛɛ ni k'an ko k'an b'o bɛɛ kɛ fo ka sariya dɔw falen n'o ye loi électorale et puis ka baara caman bɛ yen k'o sigi sen kan o ye a kun fɔlɔ ye maa jateminɛ k'a fɔ vraiment jamana ka jateminɛ yɛrɛ la c'est-à-dire que n b'a fɔ tubabukan na la prise en compte des intérêts vitaux du peuple malien dans toutes les décisions n'o ye troisième principe ye jateminɛ kɛra k'a fɔ an ka taa directement élection présidentielle la mais a bɛɛ n'a ta élection présidentielle mun don chronogramme kɔnɔna la élection présidentielle premier tour o tun bɛ bɛn 4 février 2024 a deuxième tour n'o y'a sɔrɔ deuxième tour kan ka k'a la o tun bɛ bɛn le 18 février 2024 mais jateminɛ yɛrɛ la ka gɛlɛn k'a fɔ ko nin date bɛ respecté o kɛlen tɛ k'a fɔ ko élection tɛna kɛ je crois que aw bɛɛ miiri b'a la référendum bɛ kɛ tuma min an bɔra yan k'a fɔ ko techniquement gɛlɛya dɔw b'a la n ko glissement fitinin bɛ kɛ ka ca Ala fɛ mɔgɔ caman bɛ yen lagosili tɛ mais mɔgɔw bolo ko k'a tun tɛna kɛ mais vraiment bɛɛ y'a ye élection sera ka kɛ référendum sera ka kɛ vraiment hɛrɛ kɔnɔna la cɛ kun saba b'a to c'est-à-dire que an bɛ report mun kofɔra ni prolongation transition prolongation tɛ fan kelen fɛ c'est vraiment un report technique a kun fɔlɔ o ye n'an ka sariya sunba yɛrɛ la n'o constitution ye kalataw ni ɲɔgɔn cɛ premier tour ni deuxième tour ni ɲɔgɔn cɛ wagati mun an kun degelen bɛ wagati mun na o ye tile 15 ye o constitution kɔnɔna la sisan premier tour ni deuxième tour ni ɲɔgɔn cɛ 3 semaines de don bon ni comme constitution don faut k'o don loi électorale kɔnɔna la pour que loi électorale ni constitution ka kan kelen fɔ a filanan ye mun ye an ka structure kura min bɛ sigilen don n'o ye EG autorité indépendante de gestion des élections minnu ka baara ye cɛ kalata ye an ka jamana la an ka laada ye mun ye c'est-à-dire que ka bɔ 1er octobre la ka taa 31 décembre la san o san baara dɔ bɛ kɛ n'a bɛ fɔ ko révision annuelle des listes électorales kun jumɛn b'o la n'o y'a sɔrɔ électeur dɔ bɛ yen sisan
n'a tigi aka adresse falen c'est à dire aka kime yɔrɔ min na n'a tigi bɔra yen ka taa yɔrɔ wɛrɛ donc ni révision de b'a to a bɛ se ka wuli ka taa commission mɔgɔ fɛ k'a fɔ ah ne tun bɛ nin yɔrɔ in na mais bi n tɛ yen bilen n bɛ yan yɔrɔ in de la pour que o bɛɛ ka se ka ta en compte aw bɛɛ miiri b'a la référendum kɛtɔ mɔgɔ caman dusu kasira kosɛbɛ parce que mɔgɔw bolo ni carte d'identité b'i bolo ou bien ni carte d'électeur b'i bolo ni wulila ka taa yɔrɔ o yɔrɔ i kan ka se ka voter bon élection tɛ ten kalata tɛ ten kalata bɛ reposer liste ko de kan ni tɔgɔ sɛbɛnnen tɛ liste la ou bien n'i tɛ liste mun kan a ka gɛlɛn k'a fɔ k'i bɛ se ka wuli k'i bɛ taa kala ta yɔrɔ min ja donc ni révision annuelle des listes électorales ni nafa b'a la kosɛbɛ bon a ka gɛlɛn EJ ye jɛkulu kura ye k'a fɔ ko an bɛ révision kɛ octobre novembre décembre EJ ka se ka o révision annuelle des listes électorales o résultat ni jaabi min bɔra la k'a fɔ k'a b'o bɛɛ baara ka fichier électoral fana baara k'a fɔ k'o ka kalata organiser février 2024 c'est quasiment impossible mais a bɛ faamuya parce que chronogramme bɛ négocier tuma min na o y'a sɔrɔ EJ tɛ yen EJ yɛrɛ bɔra chronogramme ni application na wa sabanan ye mun ye n'an b'o wele ko prise d'otage parce que an yɛrɛ bolo tɔgɔ wɛrɛ t'a la o kɔ quoi et que en 2018 an ka base de données RAVEC mɔgɔw b'a la ko NINA et que NINA modernisation la Mali ye contrat dɔ signé avec une société IDEMIA depuis transition daminɛna an bɛ kuma la pour que u ka wari tɔ min bɛ yen n'o bɛ bɛn miliyari 5 ni kɔ ma jamana ka se k'o sara mais an yɛrɛ y'a jateminɛ c'est que n'an ko k'an b'a sara a ko ka ca marsi 2000 ɲinan san marsi base de données yɛrɛ jɔra net c'est-à-dire que base de données jɔlen an sɛbɛn bulon ma k'a fɔ vraiment u ka ɲ'an ma u k'an ka mot de passe d'a ma parce que n'i ko k'i bɛ base de données k'i b'a relancer o ka sɔrɔ k'a fɔ i n'a fɔ mot de passe b'i bolo minnu bɛ ordinateur cogo dɔn o b'a dɔn c'est comme ni en 2018 c'est que erreur mun kɛra ka wuli ka taa mobili san mobili mun clé t'i bolo a n'o yɛrɛ bɛɛ de ye kelen ye quoi bon u ko ko non ko tant qu'an ma miliyari 5 in sara k'u tɛ mot de passe d'a ma bon an fana ye jateminɛ min kɛ an ko bon n da solution min b'a la an ye sɛbɛnni kɛ k'o ci ka ci VEGAL ma donc VEGAL ye contrat audité contrat yɛrɛ auditelen kɔ irrégularité mun yera contrat la ka ca ni irrégularité a bɛ taa irrégularité 15 ɲɔgɔnna na et que même n'an kun ka d'an ye an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ sɛbɛnni kɛ ko ministre de l'économie ka fɛɛrɛ kɛ k'a sara cogoya foyi t'a la le contrat il est illégal c'est pas parce que a bɛ convention kɔnɔna la convention bɛ yen mais jamana sariya fana bɛ yen c'est vrai que contrat dɔ bɛ gouvernement ni ou bien ministère de l'administration ni IDEMIA cɛ mais contrat kun kan ka kɛ cogo min na a ye sariya caman sɔsɔ a sariya yɛrɛ fɔlɔ ye mun ye c'est que contrat bɛ ka exécuter mode dɔ la n'an b'o wele ko sous le sceau des intérêts essentiels de l'État bon pour que i ka se k'o sɔrɔ fo décret de ka k'a la décret mun b'a to premier ministre ou bien ministre de l'administration ou bien ministre de l'économie ou bɛɛ bɛnna ko la bien entendu jamana ɲɛmɔgɔ fana k'a ka yamaruya di mais o si t'a la donc o irrégularité bɛɛ kama et que bi min na même n'an bɛ fɛ k'a kɛ an tɛna se k'a kɛ cogo si la le contrat il est totalement irrégulier, il est illégal et le VEGAL l'a bien constaté et le rapport VEGAL ka rapport c'est un rapport qui est disponible c'est pas un rapport confidentiel bon VEGAL kelen k'o jateminɛ kɛ donc VEGAL ye fɛɛrɛ kɛ ka dossier bila ka taa pôle économique la mais gɛlɛya caman yera la parce que an ka fichier électoral yɛrɛ bɛ bɔ base de données RAVEC de la ni an b'a fɔ ko fichier biométrique ye fichier biométriquement yɔrɔ o ye justement base de données RAVEC ɲini parce que base de données RAVEC o ye biométrie ye donc fichier bɛ b'o la bon ni fichier ni base de données jɔlen don donc forcément a kɔlɔlɔ bɛ se fichier électoral fana ma mais o bɛna ta an bɛ cɛ baaraw bɛ sen na pour que an ka bɔ et que nin système kan an ka taa système informatique wɛrɛ kan vraiment mun b'a to an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ ta ye quoi et que mun b'a to mɔgɔ tɛ se k'a fɔ don la i ka mot de passe b'an bolo n'an diya an b'a d'i ma ou bien n'an diya an t'a d'i ma kɔlɔlɔ filanan ye mun ye c'est que i ka ni jamana ka information bɛ nin sugu kɔnɔna la ni mot de passe bɛ mɔgɔ min bolo ka ca c'est que a tigi a bɛ se k'aw ka données yɛrɛ suɲɛ ni tigi tɔgɔ ye nin ye ou bien nin tigi jamu ye nin ou bien nin tigi somɔgɔ ye nin o bɛɛ kɔlɔlɔ b'a la kɔlɔlɔ filanan ye mun ye aw bɛɛ miiri b'a la carte d'identité biométrique o lancement kɛtɔ
an ye ci bila mɔgɔ ma k'u ka taa commissaire ni fɛn na erreur bɛ mun ta la u ka taa o erreur fɔ mais malheureusement baara jɔra sen na parce que base de données yɛrɛ jɔra base de données jɔra ka kun kɛ parce que ni mun bɛ baara la tigi ko mot de passe b'o de bolo mais c'est comme je dis fɛn mun don kɔlɔlɔ b'a la kosɛbɛ vraiment kɔlɔlɔ ka bon c'est que n'i taara ka wuli ka taa fɛn san mun t'i ta ye nin n'a ɲɔgɔnna caman de b'a la a tigi bɛ se k'a fɔ b'i ka mot de passe d'i ma a ka bon hakili yɛrɛ ma quoi c'est que mɔgɔ ka wuli k'a fɔ k'i bɛ taa ordinateur san ko ordinateur mot de passe t'i bolo c'est à dire que kɛra cogo cogo i yɛrɛ ta tɛ et pourtant i y'a san da mun na a da ka ca musakaw ka ca donc kuma laban ye mun ye pour que ka se ka révision ni ala sɔnna ma ɲinan ka révision annuelle des listes électorales ka se k'a nɔgɔya an bɛ fɛ ka application informatique dɔ lancée à partir du 1er octobre et que mun b'a to an yɛrɛ jateminɛ kɛ a ka gɛlɛn mɔgɔw ma kosɛbɛ et que san o san an bɛ révision kɛ ka bɔ 1er octobre ka taa 31 décembre la mais mɔgɔw tɛ taa kosɛbɛ bon ni mɔgɔw ma taa élection na et que kalata yɛrɛ taux de participation bɛ jigin kosɛbɛ donc an ye fɛɛrɛ mun kɛ an bɛna fɛɛrɛ mun tigɛ ni ala sɔnna ma ka site internet dɔ lancer mun b'a to hali n'i ma se ka wuli ka taa commission yɔrɔ i bɛ se k'i ka ordinateur ta i b'a fɔ bon vraiment ne tun bɛ nin yɔrɔ in na mais n bɛ fɛ ka taa nin yɔrɔ in na i b'o bɛɛ choisir donc comme ça commission bɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka baara labɛn ka fichier di EJ mɔgɔw ma nafa b'a la yan bien entendu kosɛbɛ maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔna la mais surtout maliyɛn minnu bɛ Mali kɔ kan c'est vrai que État bɛ effort kɛ ka commission sigi fan bɛɛ cercle ni arrondissement ni ani capitale régionale la mais n'i mana dugu kɔkala tan n'i mana dugu dɔw ta i n'a fɔ États-Unis ɲɔgɔn na yen ka bon kosɛbɛ mais commission bɛ yɔrɔ min na généralement ambassade kɔnɔna la parce que i tɛ se k'a fɔ Mali tɛ se k'a fɔ k'a bɛ commission sigi États-Unis fan bɛɛ ou bien ka commission sigi Europe jamana dɔ la k'a fɔ k'an bɛ commission sigi fan bɛɛ mais ni a ka ca Ala fɛ ni application informatique nin b'a to kosɛbɛ c'est à dire que maliyɛn caman bɛ yen minnu bɛ se k'u tɔgɔ sɛbɛn cɛ lisi kan an ka laɲini ye mun ye vraiment an bɛ wele bila maliyɛnw bɛɛ fɛ révision mun daminɛtɔ don le 1er octobre ma bɛɛ ka bɔ pour que ka se ka taa k'i ka révision kɛ révision de b'a to vraiment tigi tɔgɔ bɛ se ka ye liste électorale kan kalata don mais n y'a fɔ cogo min na fɛn caman b'a la k'a fɔ minnu ka adresse changera o dɔrɔn tɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu fatura ka kan ka wuli ka taa se commission mɔgɔ ma pour que mɔgɔ minnu fatura olu fana tɔgɔ ka se ka bɔ liste électorale kan voilà o de tun bɛ n bolo k'a fɔ vraiment an b'aw fo ka waleɲuman dɔn n y'a fɔ cogo min na c'est un communiqué qui est technique mais vraiment nos portes sont ouvertes à n'importe quel moment n'an ma mun faamuya aw bɛ na an b'a fɔ aw ye vraiment an jigi b'aw kan kosɛbɛ pour que ka se ka kuma minnu b'a la ka se ka ɲɛfɔ ka ɲɛ jamanadenw ye parce que kalata ye mun ye n'i mana aw b'a ko to n'i mana report ko fɔ bisigili ka ca la mɔgɔw b'a fɔ bon i b'a sɔrɔ i tɛ fɛ k'a kɛ o ka sɔrɔ o tɛ fɛn mais c'est des faits objectifs c'est que gɛlɛya minnu gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ mun fɔ c'est que i tɛ se k'a fɔ k'an bɛ bɔ kuma bɛɛ ka fɛn bɛɛ tɛ fɔ c'est que ko dɔw bɛ yen vraiment n'an ko k'an bɛ bɔ dugu dɔ kana fɔ gɛlɛya b'a kan a bɛna fɔ finalement cɛ ninnu yɛrɛ nɛgɛ bɔra parce que n'a i bɛ bɔ kana il faut que i k'a fɔ bon gɛlɛya b'a la an ye fura min sɔrɔ a la o fura de nin à ce moment là n'i bɛ kuma bɛ kɛ complet mais n'i bɔra k'a fɔ bon kuma bɛɛ nin de b'an kan mais pourtant nin de gɛlɛya b'an kan kuma bɛɛ mais on est obligé n y'a fɔ cogo min na ka carte produit mais erreur mun fana don n'i y'a jateminɛ base de données filɛ nin ye erreur bɛ minnu ta la olu fana ka dɔgɔ parce que jama fanba erreur t'olu ta la c'est vrai que erreur bɛ yen c'est tout à fait normal i bɛ taa sɔrɔ peut-être recensement kɛtɔ ni dɔ tɔgɔ ye Mamadu ye dɔw b'a fili ka sɛbɛn ko Mamadi olu ye erreur ye mais côté dɔw fana b'a la n y'a fɔ cogo min na vraiment o ye sokɔnɔ kuma ye vraiment an bɛ fɛɛrɛ kɛ k'o ɲini cɛ gundo la an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o minnu bɛ dɔ b'u si la an bɛɛ b'a dɔn maloya t'a la parce que an bɛɛ ye maliyɛn de parce que n'i ma nin ɲɛ tugun cɛ problème kan k'a fɔ ko an ta a bɛ fan bɛɛ c'est des problèmes réels mais mun ka jugu kosɛbɛ vraiment mun yɛrɛ ka gɛlɛn mun yɛrɛ tɛ sɔn mun ma o ye jamu falen ni tɔgɔ falen ka dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ dɔ tɔgɔ ye ne ye Kulubalilaka dɔ ta ni dɔ tɔgɔ Mamadu Kulubali a tigi bɛna k'a fɔ ko non k'ale tɔgɔ ye Abdoulaye Kulubali yɔrɔ ka gɛlɛn bon n'i ko k'i b'o kɛ c'est ko kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ parce que ni falen kɛra cɛ donné la a ka can c'est que mɔgɔ fɛn min b'a tigi bolo an bɛ dɔ ta n'a sɔrɔ a tigi ɲɛsinnen bɛ ou bien a tigi jigi dalen bɛ Kulubalikɛ ka ou bien Keyitakɛ dɔ ka dugukolo kan
a bɛ taa tɔgɔ yɛlɛma ka jamu yɛlɛma k'a bɛn o ma ka taa ɲɛsin k'a fɔ k'u ka dugukolo a ta ye donc c'est des choses vraiment an b'a lajɛ jateminɛ la kosɛbɛ k'a fɔ k'an b'an ka kan ten k'a bɛɛ falen o fana fɛn tɛ mais a ka ca Ala fɛ an bɛ baara mun kan n'o ye basculement ye ka na système na an yɛrɛ bɛ système mun contrôler c'est à dire que données soin tɛ mun na ou bien k'a fɔ ko an ka jamana mot de passe bɛ cɛ société dɔ bolo Ala k'an kisi o ɲɔgɔnw ma quoi mais o baara bɛɛ bɛ sen na ma merci aw ni ce aw ni baraji merci beaucoup.